Filɛbagaw ani an lamɛnbagaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ɲankuma. Bi ye tarata ye avril kalo tile 30 san 2024 aw ka wuladafɛ kunnafoniw ni y'o kɛnɛ sigitɔ ye. Bi tubabulaka ninnu fɛ yen u ka ko in tɛ bi de Ligue des champions wa Ligue des champions amara ninnu de bɛ jouer bi o ni équipe mun ka jugu terroriste ma jihadiste ka équipe sina Real ballontan in kan ka kɛ Allemagne kaw fɛ yen demi-finale match aller do tali do fɔlɔ segi bɛ tila ka kɛ stade Santiago Bernabéu la. Santiago Bernabéu a b'a dɔn wa ndolatilaba de do ale bɛ mɔgɔw fɛ minnu ye Real créé bolola baarakɛla de kun do manœuvre olu de ye Real créé k'u ka nafolo ka tila ka kɛ nafolotigibaw ye a la. An ka wulada in na kibaruyaw minisiri min bɛ an fɛ yen ni ale bɛ jagoko kunna ale senna yaala kɛ ka taa bɔ imprimerie tigi minnu bɛ Mali kɔnɔ ka taa i ɲɛda olu imprimerie dɔw kan degun mun b'u kan ka se ka olu dɔn. École de guerre olu fana ni Yakuba Katile ka baarakɛyɔrɔ n'o ye conseil économique social et environnemental ye olu fana ye masala kɛ kunu o masala fana ye tali kɛ o baarakɛyɔrɔ ale faamuyaliko ɲuman na min ye Palestine kaw ye olu ye wulikajɔ kɛ Faransi kaw fɛ yen u ka sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Sciences Po n'a bɛ Sorbonne kɔnɔna na olu y'u ka nisɔngoya yira ye kunungo. CEDEAO hukumu kɔnɔna na ale ni BCEAO olu ye banki 3 jalaki 2 o bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen ko n'u ye ninjugawale ni bamancawale kɛbaaw ye ani wari suyɛnenw k'olu bayɛlɛma k'u kɛ wari ɲuman ye ko banki 2 bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen kelen ko bɛ Togokaw olu fɛ yen. Norvège premier ministre ale ko Israel tɛ se ka to tancogo la cogoya si la diɲɛ seleke naani maaw bɛ ɲɔgɔn ye la Iriyadikaw fɛ yen o sen fɛ a da donna kuma in na k'a yira k'a fɔ ko waleya min don ko a waleya ko a ti bɛn cogoya si la. Ligue des champions ale taali o ye bi ye Bayern de Munich ka bɔ Allemagne kaw fɛ yen ale bɛ Real Madrid bisimila sɔɔni dɔrɔn o ndolati o kan ka daminɛ sini Faransikaw olu ka PSG ale fana bɛ wuli ka taga Borussia fɛ yen Borussia fana ye Allemagne ka tɔn dɔ ye n'o ye Dortmund ye o bɛ o jamana kɔnɔna na Allemagne kaw olu fɛ yen min bɛna sɔrɔ ka fara ninnu tɔw bɛɛ lajɛlen kan sa an na olu da aw tulo kan bi wulada in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Wolomasiri tabaw olu ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ye bataki bɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye armée ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maa dɔw bɛ yen olu ye marifa bila koyi a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko reddition ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma o kɛra Agɛlɔkaw fɛ yen nin kalo in a tile 28 Kidal ale région kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu mun don ko marifa caman tun bɛ u bolo min ye u nana ka na u yɛrɛ wulila ka na u yɛrɛ ye ka na yira wolomasiri tabaw la ko olu kɔni filɛ nin ye mɔbili 5 ko o bɛ u bolo
kɛlɛkɛ minɛnw n'o ye mitrailleuse ni munitions ye, i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sɔgɔmada in na k'o fana b'u bolo, wa kɛlɛ u b'o fana ɲɛdɔn sabula jɛkulu marifatigi minnu tun bɛ olu de kun y'u bila baara in na ye, nka olu de ɲɛ b'a la sa ta tɛ minɛ sisi tɛ bɔ, n'olu ko k'u bɛ bɔ ni nin ye ko k'u ɲɛsin armée ma, o y'u fana taatɔ ye kiyama k'a sɔrɔ maa ma taa u janaja kɛnɛ kan. O la sa Baru kolontigi y'a jira k'a fɔ ko minɛn minnu minɛn'u la, kɛlɛkɛ minɛn fɛn fɛn sɔrɔl'u bolo k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, k'o kɛcogo ɲuman a n'o lasagocogo ɲuman k'o tɛna kɛɲɛ fiyewu wolomasiri tabaw bolo. Min ye Baru kɛlɛtigi ye k'a bɛ wolomasiri tabaw fo u ka hakilisigi ni basigi la ka kɛ ni u ye nin waleya min kɛ, sabula nin b'a jira k'a fɔ bi ko Mali ye an bɛɛ lajɛlen faso ye, n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ, ko armée a bɛ baara min na agɛlɛw kɔnɔna na ko nin ye a nɔbɔlen ye, ko wa fana ko min ye baara taabolo ye k'a ka ɲi wolomasiri tabaw bolo. Sɛbɛn in a y'a fa siri bi ka tɛmɛ diripa fɛ nin kalo in tile 30, yaasa ka se ka baara kɛ, baara min n'o b'a to maa minnu bɛ yen n'olu bɛ école de guerre kɔnɔna na Balabugukaw fɛ yen, olu ka école de guerre promotion 3nan olu ni conseil économique social environnemental culturel olu ye barosigi kɛ. Barosigi in kɛra kunungo, a ye tali kɛ mun na, conseil économique et social ale bɛ mun baara kɛ jamana kɔnɔ, calatigɛ jɛkulu 7nan min don a jɔyɔrɔ ye mun ye, finitigilakaw ni olu bɛ se ka dorogo ɲɔgɔn na cogo di ka se ka mun faamuya jamana yɛrɛ taabolo la. O barosigi o kɔni kɛra kuma kunfɔlɔw ka ɲɛfɔli kɛ sɔrɔdasi ninnu ye minnu bɛ école de guerre la, n'o o ye atako 3nan ye, k'a latigɛ olu ye k'a yirula k'a fɔ ko u kan ka baara mun kɛ an'u kan ka faamuyali min kɛ. Bisimilaliw kɛlen kɔfɛ sa Umaru Daw fɛ n'o ye baron ye, ale min ye école in yɛrɛ ɲɛmaa dɔ ye, u ye kuma di Yakuba Katile ma, a ka calatigɛ jɛkulu n'o ye institution in ye, a bɛ baara kɛ cogo di, a bɛ mun ni mun kɛ, jɔyɔrɔ jumɛn b'a la jamana kɔnɔna na, nafa jumɛn b'a la. Yakuba Katile y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ yaasa ka se ka pereperelatigɛ d'u ma conseil économique social environnemental et culturel yɛrɛ kan kosɛbɛ. Kalanfa dɔnnifa n'o o ye docteur Fode Musa Sidibe, ale ye ɲɛfɔli kɛ wolomasiri tabaw ye an kunungolama fo kana se an bilama ma, jɔyɔrɔ min bɛ olu ka tɔn in na ani jamana yɛrɛ mago bɛ fɛn minnu na nin waati ninnu na ka singa ni sɔrɔdasiw ye min bɛ se ka f'u ɲɛna u yɛrɛ ka se ka mun faamuya. Baara in ye tali kɛ o la. O tɛmɛnen kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka bɔ ka jaw ta ka faamuyaliw k'olu tɔ sinsin ni baro ye fo ka taa se tile ale selen ma a camancɛla tuma min u ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye. Minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Musa Alassane Jalo ye, Musa Galabu, ale taara imprimerie tigiw kɔni lamɛnli daminɛ, min ye imprimerie 3 ye, a taari ɲɛda olu kan. Yatasayilakaw ta ale ni min ye ɲaarelakaw olu fɛ min bɛ no o ye o de Yatasayilakaw ta ye, graphique imprime no o ye alu Tomota ta ye, ka taa fara min ye imprime service kan n'o bɛ Misabugukaw fɛ yen. Ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko bi degun bɛ olu kan, sabula imprimerie baara foyi tɛ diɲɛ fara lahara kan olu tɛ se ka min kɛ, nka bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka taa di kɔfɛmaaw ma. Gouvernement yɛrɛ fana kan ka baara minnu kɛ an'u kan ka wari minnu sara olu ye, u ka juru bɛ gouvernement na, o ka tɛmɛ ka bɔ yen. Baarakɛlaw b'u bolo, baarakɛlaw bɛ degun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Gouvernement kɛlen don k'i kɔ don u ma, min ye baara fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ imprimerie kunda, olu ka baarakɛyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a kɛ. Kelen yɛrɛ y'a jira n'o ye Yatasa ye k'u ɲɛ bɛ machine minnu na nin ye, ko ni machine ninnu kɔni olu laban n'u feere o. Dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko nin ko in bɛ ka kɛ cogo min u na baarakɛla dɔw bila alu Tomota ko min ka jugu a bɛɛ lajɛlen na, u ka juru min bɛ gouvernement na n'o bɛna na sara ko maɲuman ko dan don san 2 san 3 ko f'i k'i sigi k'i sen 2 da i bolo kan f'i yɛrɛ bɛ ɲinɛ k'i ka juru bɛ gouvernement na. U y'a jira k'a fɔ ni ministre nana ka na i ɲɛ da olu kan k'u ka baarakɛcogo lajɛ min se bɛ u ye, hali n'a danna gouvernement yɛrɛ bɛ mun dilan o kana bila ka taa kɔ kan tuguni. Musa Galabu ko k'a bɛ layidu d'u ma ko min ye imprimerie baara kɔni ye, fɛn o fɛn n'o o kɔni fanga b'u la yan k'o ta tɔtɔ kɔfɛ tuguni,
sabula ko jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko fo an yɛrɛ ka an wasa don an yɛrɛ ka jamanadenw na baara kɛcogo ɲuman o hukumu kɔnɔna na imprimeri tigiw ko n'o kɛra k'olu na fɛn dira jamana ɲɛmaw la u sigilen tɛ ni min ye baara ɲuman a kɛcogo ɲuman a n'a kɛmina ɲuman n'a baarakɛla ɲuman ko o bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo jɛkulu ninnu u bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw sa sabula imprimeriw fana ka jɛkulu bɛ yen u ni minisiri ye barosigi kɛ barosigi min kɔnɔna sa u ye lajili caman kɛ minisiri fana na ɲɛfɔli kɛ ɲɛmaw ye olu ka se ka faamuyali kɛ an ka seko ni dɔnko n'o y'an ka jabɔlaba ye Sulemani Sise Salongo ale tun ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ tubabukaw fɛ nanzaralakaw fɛ yen u bɛ jɔnjɔn in wele ko Carrosse d'or Carrosse d'or in sanu pembe k'o kɛ masakɛ fugula ye k'o ta k'a d'a ma nanzaralakaw fɛ yen ayiwa ko dɔ de filɛ ne ka t'o cɛ Sulemani Sise fɛ yen a ka so a fana m'a ta bila dagaziri da la koyi a ye sanu in a tununi a y'a kuma fɔ sabula jɔnjɔn min filɛ nin ni tubabulakaw y'o d'a ma a bɛ komi n'a sɔrɔ a ye si baara fɛn fɛn na lajɛlen kɛ sa o de filɛ nin ye jɔnjɔn in ale ni Sɛmɛni Usumani olu dɔrɔn a b'olu de bolo farafinna yan ka kɛɲɛ n'u ka baaraw ye Mali sirimanbɔlaw Mali jabɔlaw u bɛɛ lajɛlen kun nisɔndiyara nin jɔnjɔn in sɔrɔli la Sulemani Sise fɛ sabula ale y'u la maakɔrɔba ye san 80 ani kɔ a b'o la bi san 80 ni kɔ yɛrɛ ɲɛnajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a fɛ dɔ de filɛ nin ka taga nin sanu in ta a ka du kɔnɔna na koyi a fana ye faamaw wele k'a da u tulo kan ko sabula ale ka Carrosse d'or n'o sɔrɔla kanikaw fɛ yen salo ko ɲinan ko dɔ nan'o t'a fɛ yen ko ale yɛrɛ kɔni a t'a dɔn a bɛ nin bila minɛn o minɛn na nka ɲɛmaw k'a dɛmɛ yaasa min ye jɔnjɔn in ye a bɛ se ka ye cogo min Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen balakaw ka du olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Ɲoro dɔgɔtɔrɔso ma furakɛlikɛ yɔrɔ min bɛ yen maaw bisimilali yɔrɔ min bɛ yen sumara yɔrɔ min bɛ yen u y'o bɛɛ lajɛlen larawuli ka musaka don a la min bɛ se sefa wari miliyɔn 10 ma ko yaasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min dɔgɔtɔrɔlakaw maa minnu bɛ taa furakɛli kɛ Ɲoro yɛrɛ dugukɔnɔmaw ko ka balakaw ka du fo nin waleya in na kosɛbɛ sabula min kamanagan kun bɛ u la nin funteni lahaw ta in waati la o ye dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ matarafa ko ɲuman ye nka yɔrɔ minnu dilannen filɛ nin ye o bɛna n'a to n'u ka baara olu bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ Gawokaw fɛ yen u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ ka sigi sen kan yaasa min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fura cɛjugu feere n'a bɛ fɔ o ma ko yaala fura fɛɛrɛ k'a se ka sɔrɔ o la cogo min na baara in kɔni a yirala k'a fɔ ko a kɔnnen don an ka jamana kɔnɔ n'o ye yaala fura feereli ye dugudenw min ye prefew ye sous-prefew ka taa se marakɛbaga bɛɛ lajɛlen ma sa k'u y'olu de wele Gawokaw fɛ yen u kana barosigi kɛ kɔlɔlɔ min bɛ yaala fura la a dan ka se ka dɔn cogo min na sariya kisɛ minnu bɛ yen n'olu b'a yira k'a fɔ ko a man ka feere k'o fara ɲɔgɔn kan k'o fɔ olu ye yaasa u ka se k'a faamuya dɔgɔtɔrɔlakaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye waleya ye waleya min bɛna n'a to kow bɛna na sinsin jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni min ye minisiri ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri min bɛ sen na baara kɛcogo ɲuman an ka kɛnɛyako ta nasira la wɔlɔfɔw fɛ yen n'o ye Senegali ye olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ dɔrɔgu ni maa minnu bɛ taa tunga la olu kɛlɛli hukumu kɛ u ka jamana kɔnɔ a n'a ɲɔgɔnnaw o y'a yira k'a fɔ ko o don ko kɔni wɔlɔfɔw fɛ yen cɛ 2 de filɛ nin ye n'o ye nanzaralakaw ye a bɛ fɔ minnu ma ko homosexuels olu kɔni faransikaw don k'u nana senegalikaw fɛ yen u ye den fitinin dɔ de san miliyɔn 9 den in u tun b'a fɛ k'u den ka taa n'a ye faransikaw fɛ yen kalo 5 de ye nin ye den kɔni sannen b'u bolo u bɛ k'a dɛdɛdɛ min ye cɛ 2 in ye cɛ ni cɛ bɛ den sɔrɔ wa olu y'u ka homosexuel in sira in fɛ sa olu yɛrɛ kun bolo sa ko nin olu ka ba wololen 2 nin na koyi ko den in u y'o san miliyɔn 9 maa bɛ yen n'o sigo yira o kasa yira den nɔfɛ wɔlɔfɔw ye tɛgɛ da bɛɛ lajɛlen kan minnu fana ye den feere miliyɔn 9 minnu kɛra a ko sira ɲɛnabɔbaw ye u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ tew sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na u y'a yira k'a fɔ ko maa 4 bɛ yen o ye senegalikaw yɛrɛ ye muso 2 o bɛ o la jɛkulu min bɛ yɛrɛ n'o bɛ nin kojugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ olu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ sa ko yaasa ko nin ko in ko k'a se fo ka se a dan na ko sabula min ye baara in ye ko taabolo a bɛ ɲini ka na kɛ o ye jamana in yɛrɛ kɔnɔna na wɔlɔfɔw olu fɛ yen Togo olu ka kalata n'o ye wasaden kalata labɛnw n'o yɛrɛ ko fɔ an b'a fɔ min ma ko campagne électorale o bɛ sen na k'u ye dɔgɔkun kelen mumɛ bɛɛ lajɛlen kɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ wulikajɔ la k'i cɛsiri ko nka k'u ye tile kelen kɛ bɛɛ da jɛlen don dɛ k'i b'a fɔ ko maa minnu tun bɛ ka dugu bɛɛ lajɛlen minɛ ko olu tɛ
ko bɛɛ lajɛlen parti politigiw fanga taw fanga sinamatɔnw k'u bɛɛ lajɛlen wulila k'u jɔ seru ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ concert ni meeting ni caravane ye ko nka ko mɔgɔ balila ka mun ye kari tɛmɛnen ko mankan sumana i ko campagne tɛ dugu la wa u y'a yira k'a fɔ fana ko min ye dugu in ye k'u kɔni bɛ labɛn na sa u bɛ fɛ nin sen kalata a ka se ka kɛ ka ɲɛ sabula ni kalata in kɛra sariya sunba kura a n'a tɛmɛ wasabulon fɛ u ka a hakilila di a kan nizeriyakaw fɛ yen sinuwaw ka supermarché dɔ ko o bɛ abuja supermarché in kɔnɔna na a yira k'a fɔ k'u bannen don pewu maa o maa ni fara fini i ka don a kɔnɔ abujakaw fɛ yen ko supermarché belebeleba in nizeriyakaw u ka ɲɛmaw wulila ka taa datugu sabula k'u ye a ɲɛmaw ɲini k'u ɲininka k'a yira k'a fɔ bi ko nin ko in nin bɛ se ka kɛ cogo di aw bɛna anw fɛ yan k'aw bɛna na nafa ɲini aw bɛna na tɔnɔ ɲini aw mana golow bɔ ɲɔgɔn na yan o tuma na aw bɛna na nizeriya bɛɛ lajɛlen kɛ jɛman ye wa u ka chambre de commerce maaw nizeriya consommateurs ka tɔnw jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ siya woloma kɛlɛli kɛ nin bɛɛ de wulila k'i jɔ ko min ye supermarché in ye ko n'i kɔni nana u tɛ fɛn f'i ye sa nka n'i fara fili i ti don dɛ nizeriya dun e ko yoruba bilenma yeli o man diya dɛ k'u ka ɲɛmaw u ye supermarché u y'a datugu ko fo faamuyali ka k'a ko la ko chinois bɛ k'a da tulu la k'a da jaba la yɔrɔ in ma dayɛlɛ halisa dɛ k'u bɛ taa n'a ye a ko ye fɛn na ko k'a lajɛ komi vidéo b'u bolo u na vidéo sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔ anw ɲango dɔ sira kan n'o tɛ ne ni Sisu la anw kɔni vi in bɛ o n'anw da u na anw kɛ Keniyakaw fɛ yen maa 42 sanji ba lahawta min jiginna olu fɛ yen kari su k'a dugu jɛ kunungo ntɛnɛn na k'o ye fɛn bɛɛ lajɛlen salo a sen fɛ min ye gouvernement ye ale ye wulikajɔ kɛ k'a yira jamanadenw na a y'aw labɛn a ye fosse dingɛw bɔ a ye siraw fɛrɛ ko maaw y'u tulokun gɛlɛya funteni lahawta min bɛ yen n'o ye baadɛbɛ dasili da u kan o kɔfɛ sa ko jiwoyo nana ka maa bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye nbɛda la yan yɔrɔ in na anw yɛrɛ bɛ ka mun labɛn kɛ dɛ sini an t'an ka fosse bɔ dingɛni b'an da la yan an tɛ maaw wele an ka fara parce que i b'i sigi ko nin tɛ kunbɔ nin tɛ kunbɔ ni n'a fɔra ɲɔgɔn a bɛ kɛ kunba kelen ye koyi jamana yɛrɛ a bɛ ka mun labɛn ka ɲinan samiya jiba in kɔnɔ sɛnɛkɛlaw kɔni nisɔndiyalen kabini olu y'a mɛn ko sanji bɛna jigin olu bɛ ka taa forow labɛn anw minnu bɛ ka foro ye Bamakɔ ye yan ni jiwo tɛna taa n'an ye an fana bɛ ka mun labɛn an y'a mɛn ko sanji taara ni Dubayi ye sanji taara ni Chine ye a taara ni ninnu fana Kenya ye an yɛrɛ t'an labɛn se ninnu dumɛ ninnu jamana fɛn fɛn a ta anw ye yɔrɔ anw ta kɔni k'an sigilen to dingɛw datugulenw ni fɛnw da la an ka wuli an ka fɛɛrɛ tigɛ kabi sisan a ye fosse dingɛw bɔ dɛ ayiwa nin kɔni ye ɲɛfɔli ye maaw ka se k'a faamuya ji hali yɔrɔ min t'a tɛmɛyɔrɔ a t'o bila hali min tɛ ji tɛmɛyɔrɔ e ma muso n'a den bɛɛ lajɛlen sigilen fo kabakolo la sinon muso n'a den u ka du dagabana ba in k'a bɛɛ kɛ i ko jaba sɛnɛyɔrɔ Faransiikaw fɛ yen wulikajɔ dɔ kɛra u ka kalanso la n'u b'a fɔ ma ko Sciences Po polisiw kɔni nana kunun ntɛnɛn sa maa minnu nana ka na nin kɛ Sorbonne kɔnɔna na ko k'u gɛn ka u labɔ u taara sɔrɔ drapeau min b'u bolo sa o ye Palestine drapeau ye u y'o siri ekɔliso in fan bɛɛ lajɛlen la koyi k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ Palestine de dɛmɛ k'olu ka wulikajɔ ye Palestine bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo di maa minnu ye nin wulikajɔ in labɛn sa ka don ekɔliso in kɔnɔna na maa 50 ɲɔgɔn na u kɔni ye olu labɔ sa k'u yɔrɔ janya o la k'a fɔ k'u ka ekɔliso ye k'a to yen n'u b'a fɛ k'u ka nisɔngoya yira u ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛn minnu ye nin baara in kɛ u ko n'u ma nin kɛ ko maa kalannenw maa minnu bɛ kodɔn olu kun ka lajɛba de tun bɛ yen kunungo ka kɛ ni nin ko ninnu ye i b'a dɔn Faransiikaw fɛ miiriya ni fɛnw de bɛ kɛ k'u taara de yaasa o maaw minnu bɛ na o waleya ninnu kɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko maaw bɛ Faransi yɛrɛ kɔnɔna na minnu yɛrɛ bɛ Palestine dɛmɛni na a n'a senkɔrɔma dondoli la wari min bɛ sɔrɔ terrorisme la k'ale bayɛlɛma BCEAO ale ye banki 2 jalaki 3 jalaki 2 o bɛ Senegalikaw fɛ yen 1 o bɛ Togokaw fɛ yen BCEAO ka lajɛ n'o o kɛra mars kalo tile 22 tɛmɛnen
u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu ninnu minnu bɛ UEMOA kɔnɔna na u kɔni ye banki 3 in jalaki. Sabanan in no o bɛ Togokaw fɛ yen u ma sɔn ka banki ninnu tɔgɔ fɔ maaw ye nka u y'a yira k'a fɔ ko ɲangini min taara ka ɲɛsin u ma k'u ye waleya minnu kɛ o ye waleya cɛjuguba ye. Wari minnu bɛ sɔrɔ yuruguyurugu minnu bɛ sɔrɔ terrorisme na k'olu bayɛlɛma k'u kɛ wari ye k'u don jamana wariw kɔnɔna na. Kibaruya in k'a b'a yira k'a fɔ bi Senegalikaw fɛ yen banki minnu ni sigana kɛlen don u la ko fɛn wɛrɛw bɛ kɛ mun ka jugu o bɛɛ lajɛlen ye. Sariya minnu bɛ banki ko yɛrɛ la k'u b'o sɔsɔ nka min ye UEMOA maaw ye k'u ma sɔn ka banki ninnu tɔgɔ fɔ. Ɲangini min n'o ka kan k'o ladara u ka jamanadenw tulo kan n'u ka jamana ɲɛmaaw tulo kan fɛɛrɛ ni dabali o ka tigɛ. Min ye banki 2 ye n'o o bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen k'o kelen o kelen sefa wari miliyɔn 300 k'u kan ka o de sara. Min ye banki 2nan in ye n'o o bɛ banki tɔ kelen dɔ ye n'o o bɛ Togokaw fɛ yen miliyɔn 151 ale kan ka o de sara. Wa ɲangini fana o talen no ka ɲɛsin u ma o ɲanginiw ko u na olu ɲɛfɔ. Iriyadikaw fɛ yen diɲɛ seleke 4 lajɛ dɔ bɛ yen ka kɛɲɛ ni dɛmɛ in ye fɔ ma ko forum économique spécial u y'o sigi Iriyadikaw fɛ yen. Norvègekaw ka premier ministre minnu ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna a ko k'o tuma na ko diɲɛ ɲɛ de ti ka lajɛli kɛ wa ko waleya mun kɛra ka ɲɛsin Gaza ma ko maaw m'o ye wa ko degun min taara ka ɲɛsin olu ma ko mɔgɔw ɲɛ t'o la wa ko bɛ se ka to ten k'a sɔrɔ ko koma ɲɛnabɔ o la cogo di ko ka diɲɛ ka se ka masumaya dɛmɛ mun kan ka ta ka d'u ma fana k'o fana fɛɛrɛw ka tigɛ olu kɔni bolo bi nin ko in man ka to tan cogo la cogoya si la fɛɛrɛ ka ɲini a la cogoya bɛɛ lajɛlen na. Narakaw fɛ yen an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko kununko sɔgɔma min ye u ka kalifu kadiriya ye n'o ye dili kalifu ye Sheikh Modibo Amadu Kan ko Ala y'ale ka kalifa minɛ a la. Ale yɛrɛ fa de ye Amadu Modibo Kan fɔlɔ ye. Ale tun ye min ye dili maire dangan don nin waati in na ko Ala y'ale ka kalifa minɛ a la n'Ala sɔnna ma min mana na b'o la Modibo ne o ye Modibo Keita ye an ka radio partenaire Narakaw fɛ yen ale na o kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen n'an tulo kan. Nansaralakaw fɛ yen njolati min bɛ yen ni diɲɛ bɛɛ b'a lajɛ Ligue des Champions o demi-finale ta ko fɔlɔ u ye bi ye Bayern ka bɔ Allemagne fɛ yen ale bɛ Real Madrid bisimila ka bɔ Espagne kaw olu fɛ yen tɔn 2 in kɔni k'u ka bɛn o bɛnna kɔni ko min ye Real ye ko ale de ka teli ka se sɔrɔ ɲina o bɛna na kɛ wa sɔɔni dɔrɔn an n'an sigi jabaraniw kɔrɔ sini sɔgɔma min mana na b'o la k'o da aw tulo kan. Borussia Dortmund o fana ye Allemagne tɔnjɛkulu dɔ ye ale fana ni PSG kan ka jouer sini demi-finale ta ko 2nan in na kibaruya mana na sɔrɔ o la n'o da aw tulo kan. Coupe du Mali ale finaliw dɔnna ka ban min ye AFC ye Afrique Elite Club ale ni Joliba AC ale ni Stade Malien de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ finale kɛnɛ kan ko finale in yɛrɛ bilara 1er juin na ni jamanakuntigi ka calendrier bɛnna ma a na taa Mamadu Konate la ɲina sabula min ye stade dɔ in ye ale ma ban. Kunnafoni minnu tun b'an bolo o ye nin ye n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Amara k'i fo k'i waleɲuman dɔn Keba an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka sini yira an na. Bon Amara kɔni bɛ Bayern de la ka Bayern ko ka bon dɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ne denkɛ taara don Bayern na cogo o cogo bon an bɛ dugawu kɛ Ala k'aw gagner ɲinan Real kana kɛmɛ bolo aw kan aw ka cɛ ni Miller cɛkɔrɔba a bɛ jouer halisa a bɛ ban ka bi yan cɛ ni tɔgɔ ye di Ura Saliwa Ura Salade ale bɛ jouer u b'a la jouer Modric dun cɛkɔrɔba ni Real fan fɛ ayiwa Ala k'a ɲɛ ka d'an ma Ala ka sini yira an na.